dɔ ka ɲininkali b'an bolo an b'o jaabi ka tɛmɛ. Alhamdulillah. Ale ka ɲininkali bɛ min kan Ayatulahi a y'a kɛ tamani de a yɛrɛ ye fɛn di a koyi a ko Ayatulahi yana i mamuso in ka di ye dɛ Wallahi. a ko fo ka an mamuso nege don an na anw dun tɛna an daw ye bilen n ko ne yɛrɛ tɛ n da ye bilen ni alijinɛ kɔnɔna tɛ koyi n'an taara lahara sa n'an datɔ sira alijinɛ na an na ɲɔgɔn ye o ɲɔ tɛ ne ni mamuso in jɛ sa a gɛlɛyara a ko Ayatullah ko min ye ne kabakuya i la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tamani de a ko wallahi a ko dɔnikɛla ka dɔni fɔ tigɛngan na k'a fɔ mɔgɔw ma ko a y'a ta k'a kɛ o tigiw ka tila k'o ta k'o kɛ k'o nɔ ye a ko a mɔgɔ caman bɛ yen a ko nka i ta ɲɔgɔnna ka dɔ kan a ko nka i bɛ dɔnikɛla 1000 de sɔrɔ karamɔgɔ de t'u la a ko n bɛ fɛ i ka kuma dɔnikɛlaw n'u ka karamɔgɔw kan bilahi a ye min ɲini fɛ dɛ nin de don a ko i bɛ dɔnikɛla caman de sɔrɔ a ko réseau dama tɛ koyi a ko i bɛ taa dɔnikɛla 1000 yɔrɔ la i tɛ karamɔgɔ y'o la a ko manaw différence jumɛn de bɛ karamɔgɔya ni karamɔgɔndaya cɛ n ko n bɛna kelen f'i ye komi ne ka kalandenw aw sigilen filɛ ni min ye san 2 kɛ yan i b'i yɛrɛ ye n'i ye kalo 6 kɛ i b'i yɛrɛ ye n'i ye san 10 kɛ i b'i yɛrɛ ye san caman tɛ san dɔgɔya tɛ i n'a mɛ ɲini fɛn min ɲini o ɲini cogo ɲuman dɔnni o de n mɛnna kalanyɔrɔ la ne ye san 20 kɛ kalanyɔrɔ la a ye ci fɛ dɔw ye den sɔrɔ kalanyɔrɔ la ka muso sɔrɔ yen ka mɔdenw sɔrɔ yen o ma don da la hali ni nana kalanyɔrɔ la n'i ye kalo 2 kɛ n'i ye kalo 3 kɛ a ka sɔrɔ i ye kalo 2 ni kalo 3 min kɛ dɛ a ka sɔrɔ i y'a ɲini a ɲini cogo la i y'a faamu a bila glacière kɔnɔ a ka sɔrɔ i y'a ɲini a ɲini cogo la a banna a ko Ayatulahi i kɛ o kɛ ka dalilu di i mamuso ta dɔrɔn tɛ an b'a jateminɛ i b'a fɔ nin dalilu karisa de ye nin di a ye mun fɔ ka sɛmɛ na a ko n ye Ismaël Dramé ka dalilu 2 di ko n ko ne ta tɛ dɛ ko Dramé ta qu'est-ce que k'a sera o bɛɛ fɔli la bilen k'a sera o fɔli la a sera o fɔli la ɲuman dogoba ye zo ye ne tɛ kɛ zo ye ɲuman dogoba zon don Ayatulahi tɛ kɛ zo ye n'i ye dalilu di ne ma wallahi ne b'a di diɲɛ don o don ne b'a fɔ ala ka jɔn ɲuman karisa ye nin di yan dɔw de b'a fɔ Ayatulahi ne b'a d'i ma i kana n dɔgɔ fɔ hali ne fa dɔ bɛ yen nɔ a ko Ayatulahi n bɛna dalilu 1 d'i ma k'i kilisi don a ko kilisi jumɛn don n'i y'a mɛn ko kɛlɛ bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ komi n'o fɔra dɔrɔn mɔgɔw bɛ cɛ ni muso de ye a ko n bɛn'o dalilu d'i ma n'o k'a di yan a ko nka i kana n dɔgɔ fɔ ne ko han ko n ko n y'a mɛn n ko nka n na dugawu k'i ye a ko ni o n'a ɲɔgɔnna balaw bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko n k'a fɔ tu bisimilahi misinin fatɔ a gɛn b'a fatɔ masa min ye misinin fatɔ karaba a gɛn b'a fatɔ ye o masa ka kari masina karaba karisa ye n'an ka segin a kan bamanankan don misinin o de y'a fɔ cogo ye i b'a fɔ misi a 2 bɛɛ bɛn tu bisimilahi misi fatɔ a gɛn b'a fatɔ masa min ye misi fatɔ karaba a gɛn b'a fatɔ ye o masa ka kari masina karaba karisa ye ne ko ala ne ko a kira a ko nin kɛ tulu la dɛ i k'a di mɔgɔw ma a ko n'a y'a sɔrɔ cɛ bɛ k'a fɔ ko le 15 ko muso furu bɛ sa ko furusa ma bɔ bilen a ko nka kana n dɔgɔ fɔ ale bɛ siran anw ka fɛn ɲɛ ko réseau nka an tɛ siran réseau ɲɛ bilen koyi réseau yɛrɛ bɛ siran anw ɲɛ o parce que min b'an kunkolo la ka yaala i kumana réseau kan i bɛ nɛni i ma kuma réseau kan i bɛ nɛni i balo ɲini halala ye ka taa hali maa minnu da den don wallahi billahi ça fait quoi olu tɛ to yen mɔgɔ dɔw bɛ hali u ka compte tɛ Facebook ni TikTok la nka u n'u sama ka bɔ ka n'u da lɛfɛ la k'u nɛni an ka sira tɛ réseau kan i bɛ nɛni i tɛ nɛni koyi kira Muhamadu nɛni na réseau kun de olu tile la u ye kitabu bɔ ka fɛn bɛɛ fɔ ka kuma bɛɛ fɔ kira ma réseau de tun bɛ yan ɲamakalaw ma ta ka kira nɛniya ko wallahu ahadu bɛ di kira ma don min na sallallahu alaihi wa sallam n ko magankaw y'u ka ɲamakala dɔ de sara ko taa cɛ in nɛni réseau tun bɛ yan
Voilà. O kuma na iba jete mina changwa chani nu. Kuma be foro luma. Olu dogoya ku boss la mela peu. Mais changwa chani nu kile la rezo kumbe ya. O kuma na rezo do rezo ta utai chife. Wallahi. Ya fam? O kuma na niye ndia. Nganga sagi. Ako ayatullah. Nam. Ako muna. Ni mogo ye doni dima. Iba fo karsa ya di. Ne ko mango ala bi jon so fen do la. A fo ma ko ilhamu. Hal ni mama dima. Iba soro. Ni o fie dalu do bene bulu abe suratul mulku kono suratul mulku tabarakal ladzi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadirun abo o kono ni mamu ye balaw ko ye nyefe ko balaw fle nyefe ki bora kalama ni yake abana balaw ti sorobli aw minu be ko fe jamana wala abe jamana minu na jamana o basiginde walma aw minu manga jamana kono ya ma fo ni hakili matwala suna ni kona ka do ko balaw bi nyafa atule bi na mi bo ni ya fo balaw ma si mabli ni ya fo ni bina ka prevu ngale na alqur'ana boyana wallahi isigi ni ya fo do isigi ni tasuma be kana tasuma pay kuna afle qur'ana kono suratul mulku iba fo afaman yamushi mukiban ala wajhi ahadan aman yamushi sawiyan ala siratin mustaqimin na soro balaw bi kana ni kele bi kana ni marfa kise bi kana ni tasma bi kana afodro afaman yamushi mukiban ala wajhi ahadan aman yamushi sawiyan ala siratin mustaqimin nu bi kana isiki na nu tikana temo kere fa utisika kuma atule do ibini fo shin saba alhamdulillah ivo misega ka mami ya do balaw bi kana qur'ana yordo be ba kala be suratul mulk ko abi ni ya kala ni yisigi ni balaw na bi payikuna iba fo chugodi iba fa afa man yamushi mukiban ala wajhi ahadan aman yamushi sawiyan ala siratin mustaqim akala shiyan sama wallahi hakikadu ni ya ka beke olu wele ko ilhamu ka fo ko adama de do de ne wele ko atule nangi kala na Allah ala yin ni ma di chugo mina obenere ni ala ya fa moi qur'ana majigi ne kade mais ne qur'ana kalawu o kuma ona nyogona obi soro olu fe ya fa moi ona nyogona obi soro olu fe mais doni bakelembe mogo abi minen mogo de la yoro do ba fo de la ka fo ni ha atulay mina ndalu ndima kana di mama de ne ko ngi tatu ibulu odo awo ko ne kana di mama o ne ko ngi tatu ibulu e adlawa doma dema okra ne be dalu di mogoma mi se akangare mi ndey karsa sense be mana di ma kana ke popa poy mogola ya fam udu adi yoro do kana ke popa poy adi kundo adi ka di chudo onga kana di mama mana kramo ke ya adlawa wala ala ka mbeso ami na ko di mama ita soro de o mana akone mamso ko yela ko be chugodi be mamso kadi nga ayatule mamso dugukolo ka ne mama bla mamso ka ngara moya siraka de ay amble don fi mina ka bara no bo wele ko morian no bien be wallahi bien mama daludni ma mbale ala fe fonga sa ala kana nge fitri wali amin mais ado ibina min ne ma de abi farane mamso taka adon ibina dalu min dina abi farane mamso taka parce que ne mamso be dalu dina dom na odo asoro ne shima koroba ne tem dalu kunye don onga aya ne mabbi ale fatura ne fla na fala wallahi ale fatura ne fla na fala wallahi ne mamso ko kene ne mamso ale che togoma de ne udu ne koroba ile kunde ne tem fa do ne tem ba do uma sa de ne fa ma sa ne ba ma sa wala mo do to ka fo hatle man ay ga choroba ne ga choroba kramo ken ne ga choroba biya wa bene ko ba de che ko nan de sana more ko la mina dim va de ma ala fane o kenye de ala to ke beyo wallahi ne de sana more ko mina doro fa bene bulo fa mi ne ma se ga amine more ala folo billahi mina dama mva be balula nga ne kwale de ado ko ni va ye ni mbay ne me mam so de do wa o de la ne mam so e mi ngene ne tikama fitrin wali ne ba di jema jebi na fana e bar na ran na fara na ya fam otumana ka fi ko kalandiya ni karamoya aya hakilito ala aya hakilito ala unana ni ngo numbo mo kungulla ni kalandiya ni karamoya kunde kiraya kundici
ni kalande ti karamɔgɔ bonya ni kalande ti karamɔgɔ barika ɲini ko bɛɛ y'i yɛrɛ ye ko bɛɛ ni dɔnni ka kan wallahi kiraw kun ti ala ɲɛ b'an bɛɛ la ala de y'an bɛɛ da mais ala tilala k'a dɔn ka mɔgɔ dɔw suwazi k'olu ye kiraw ye ko an ka walanda minɛ o kira ninnu fɛ ka tila k'a fɔ ko an ko o kira ninnu bonya ka tila k'a fɔ ko an ko o kira ninnu somɔgɔw kanu ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ mais k'a jateminɛ diɲɛ kɔnɔ bi karamɔgɔ de tɛ maa si la bilen diɲɛ tɛmɛna niveau diɲɛ fo ka diɲɛ wuli a tɛ tɛmɛ o niveau kan e de tɛmɛna niveau in kan wa i mago bɛ sa ne m'a dogo maa si la ne ka kuranɛ darisu fɔlɔ ta ne y'o ta n mɔkɛ bolo ne b'a fa Bukari Samba mɔkɛ i y'a faamu n ye bisimilayi de dɔn ne mɔkɛ bolo ka sabi jigin ne mɔkɛ bolo nka ne nana jateminɛ dɔnni kanu nana ne minɛ ka sababu kɛ Seydou Ousmane Madani Haidara ye ne ko fo ne yɛrɛ ka kɛ karamɔgɔ ye o kɛra tuma min na ne ye mun kɛ ne ye n bɛn ka taa Sizani Sugulelakaw ala fo ka ala barikada misangaw fo u ka ziyara ye le 19 le 20 le 21 ni kalo na le 19 le 20 le 21 ne taara kalan kɛ Sizani mais o y'a sɔrɔ ne ye kalan daminɛ n mɔkɛ de fɛ fɔlɔ man adamaden mana kɛ cogo o cogo i bɛ taa dɔnni ɲini yɔrɔ dɔw la hali ne bɛ taa o Sizani ka minnu fɛ yen an bɛ kulo ni cɛ bɛ ko Sheikh Muhamadu Ali Sugule a fa kun ye karamɔgɔ ye a fa y'a kala fɔlɔ a kalannen ko a tilala ka taa Bukari Camu fɛ ka taa dɔ fara a ka kalan kan mais bi n ko Sulelakaw bɛ Bukari Camu ka mɔgɔw wele k'an karamɔgɔlakaw an karamɔgɔlakaw n ko bonya sira de don n'o tɛ karamɔgɔkɛ u ka dɔnni ka kɔrɔ k'a sɔrɔ Futaka yɛrɛ ma na Segu fɔlɔ Sizani dɔnni ka kɔrɔ Futaka nani ye Segu nka n'i taara kalan kɛ mɔgɔ min fɛ i b'o bonya n'o tɛ Sugulew ka dɔnni o y'a sɔrɔ Futaka yɛrɛ ma na Segu gun ka fɔlɔ kuma tɛ ko ka kɛ karamɔgɔ ye nka u taara u ka den kelen min taara kalan kɛ n'o ye Sheikh Ali Sugule u ye Futakaw bonya ka Camunakaw bonya o mana o bonya filɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa diɲɛ yɛrɛ bɛ ten ne fɛnɛ ye kalan daminɛ n mɔkɛ de bolo Bukari Samba mais ne tilala ka taa kalan kɛ Sizani mun ye ne taa Sizani Seydou Ousmane Madani Haidara a ma pase bɔ dɛ nka a ye hakili bɔ ale de y'a yɛrɛ na ko Sheikh Muhamadu Ali Sugule ko dɔnnibaa don ko laadiri don ko ni maa min ye nɔrɔ t'a la i ye nɔrɔ ta yɔrɔ sɔrɔ o de la ne taara yen du ka ca ne tun bɛ se ka taa dugu caman ne tɛmɛna dugu caman ne taara kalanyɔrɔ la n taara n sen de la ne ma taa mobili la nka bi ne filɛ avion kɔnɔ ka taa mɔdenya kɛ yɔrɔw la o de la kalandenw y'a cɛsiri dɛ wallahi n'a perese la a bɛ perdre wallahi billahi ni perese la perese kojugu foyi t'a kɔfɛ nimisa ne taara gerebuya la n sen de la n sen ka taa n sen ka taama ka taa kalanyɔrɔ la nka bi mɔgɔw bɛ avion passe bila ka na hali sisan ne bɔra Abidjan sisan ne ka aller retour n ye so min sisan n bɛ so min na so a kalo kelen ani passe a ka ca miliyɔn ye mais ne ma dɔrɔmɛ kelen bɔ a la nka diɲɛ don dɔ la ne taama na n sen la diɲɛ bɛ ten n'i ye min kɛ siga t'a la dɛ karamɔgɔkɛ kuma dɔ ala bɛ jɔn lajarabi mais n'i ye min kɛ a dɔ k'a maralen d'u ɲɛ a dɔ k'a maralen d'u ɲɛ o kuma na n balimakɛ min ye ɲininka tamani t'a la ko n ka kuma karamɔgɔya ni kalandenya kan n y'o fɔ a ye n ko misaliya don n ko karamɔgɔya ni kalandenya de ye ne se tamaniya n'o tɛ ne tun tɛ tamani yɔrɔ dɔn mais ne nana de ko n karamɔgɔ Seydou Ousmane Madani Haidara ka dugu don o kuma na ala barika la ne taara yen n taara nin ziyara la nin kan ka kɛ ne ziyara sabanan ye wa naaninan nin y'o ye nka bonyaba dɔ kɛra n ɲinɛ an karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko an teri don an jɛɲɔgɔn don a bɛ Faransi ko Amadu Ba ale balimaw bɛ a ka dugu yɛrɛ ye tamani ye karamɔgɔkɛ ale de ko Ayatulahi n'i taara tamani i karamɔgɔ ye Seydou Ousmane Madani Haidara ye tamani bɛɛ y'i ka so ye nka ne y'a kanu i kana si i ka so kɔnɔ n'o ye i balimaw ka so ye balakaw an b'o fɔ ni foli ka kan u ka étage bɛɛ la sanfɛ ta étage yɛlɛma di ne ka kɔrɔ nka min ka di adamaden a k'a fɔ ko karamɔgɔkɛ yɛrɛ bɛ fo sanfɛ o tɛ ya o de ka di mɔgɔw ye quoi u taara ne bila fo sanfɛ ne dun yɛlɛla fo sanfɛ kuma dɔw la musokɔrɔba dɔw bɛ yen olu yɛlɛma di fo sanfɛ cɛkɔrɔba dɔw yɛlɛma di fo sanfɛ nka ala y'a latigɛ u taara ne bila yen ne ni n ka mɔgɔw ka min ka d'an ye dumuni na u b'o de d'an ma o kumana an balimaw fo balakaw an b'u fo yarabi
ye min ganya ala ka to ngono ami ai ala ka sarawa ni ye ɲuman kɛ dɔrɔn o b'a sɔrɔ ala y'a sara nka n'a a kɛra min ye n'a tor'o kɔnɔ o b'i dusu suma diɲɛ na dɔɔni awɔ ɲɔ tɛ ni ye ɲuman kɛ ka ban dɔrɔn ɲuman kɛli de ka gɛlɛ ala ka sara ma awɔ ɲuman kɛli o ka gɛlɛ ala ka sara ma ni ye ɲuman kɛ dɔrɔn ala b'i sara nka ni ɲuman kɛra min ye n'o y'a dɔn dusu suma dɔ bɛ na e fɛnɛ la ala k'a to an kɔnɔ an b'o fɔ k'o barika o mana kun y'an balimakɛ ye a ka ɲininkali a ka hakili to a la ko karamɔgɔ bonya de ye ne se tamani n'o kaburu caman bɛ yan kaburu caman bɛ yen ne ma taa dɔrɔn ko kaburu bɛ tamani dɛ yɔrɔ ne yɛrɛ ka kaburu ko ni maa tɔw ta tɛ kelen ne bɛ tile k'o f'u ye n k'a bɛ taa ziyara ninnu na karamɔgɔkɛ ne tɛ wahabiya ye ala kana kɛ wahabiya ye ala kana bɔnna nka caman bɛ taa ziyara la o tɛ taa foyi la bilahi n'i taara ziyara la n'i ye ziyara faamu dɔrɔn ala yɛrɛ b'i hinɛ i la nka mɔgɔ ba kelen bɛ taa o t'a dɔn bon an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ziyarakɛla fɛnɛ ba kelen bɛ yen ani ziyara bɛ kɛ yɔrɔ minnu na mɔgɔw kan ka éduquer ziyara la cogo min na o bɔra a la o bɔra a la maa ɲuman karisa a tun bɛ nin kɛ a tun b'a don da o to yen o yɛrɛ o fɔli y'an ye dɛ o de y'an da ye o mana an sera yen sa an kan ka min fɔ e k'o fɔ an ye o de ti ka fɔ jama ye bilen ni jama cayara cogo cogo yan'a kana événement ko sigi karisa bɛna kuma karisa b'a don da karisa b'a wota nin bɛn nkalon a ye taa ci fɛ bilahi ni jama cayara jama hadarala kuma min na jama aw nakun ye mun ye i t'o mɛn ziyara ba kelen na jama aw nakun ye mun ye an nana ziyara la ziyara kɔrɔ ye di mɔgɔ ba kelen bɛ taa o tɛ ziyara kɔrɔ dɔn ziyara kɔrɔ ye di an nana ko an bɛna bɔ ɲɔgɔn ye ziyara yɛrɛ kɔrɔ ye mun wɛrɛ bɛ ziyara kɔnɔ o fɛn dɔ bɛ ziyara kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko yazura yazura bɛ ziyara kɔnɔ o kɔrɔ ye maa ɲuman dɔ dalen don yan an bɛna ka na o kaburu lajɛ ka dugawu k'o ye k'a ɲini ala fɛ o tigi ka baaraw hɔrɔma n'a barika kama ala ka ko dɔ ka an yɛrɛw ye nka an b'a ye muso ninnu dɔw bɛ to bugo karisa seko karisa ne nana den tɛ ne bolo seko karisa ne y'a don da ne y'a bota mɔgɔ ka juru bɛ ayisa o tɛ o mais muso in nɔ tɛ cɛ in nɔ tɛ ziyaratigi ninnu de nɔ don u kun kan ka walanwalaw ye ni mɔgɔw nana ni jama bɛɛ hadarame kuma min na ka lamɛnni kɛ a bɛ kuma o kuma fɔ a y'o bɛɛ to yen fɔlɔ a ye mɔgɔw nakun f'u ye karisa an nana ziyara la ziyara kɔrɔ ye ko ka silamɛw kana bɔ ɲɔgɔn ye foyi man bon ka silamɛw ka bɔ ɲɔgɔn ye bɔ hiji yɛrɛ ye ziyara de hiji ye ziyara de silamɛ n'i sɔnni i yɛrɛ ye cogo n'i dar'i yɛrɛ la cogo cogo walahi n'i taara hiji la i bɛna mɔgɔ dɔ sɔrɔ o ka gende ka bon i fa ka foro ye a bilahi i bɛna silamɛ ɲɔgɔn ye a bɛna ɲɔgɔn kanu i ni mɔgɔ dɔw a bɛ ɲɔgɔn ye a tɛ jamana kelen a tɛ siya kelen ye a tɛ dugu kelen a tɛ fan kelen fɛ mais teriya bɛna tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ munna a taara ɲɔgɔn ye hiji la o mana aw minnu ma se ka taa hiji la a bɛ se ka taa bɔ ɲɔgɔn ye ala jɔn dɔw ka du kɔnɔ o ye ziyara de ye an taara bɔ ɲɔgɔn ye ziyara yɛrɛ kɔrɔ de an bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn nisɔndiya o de kosɔn ne n karamɔgɔlakaw ka ziyara fɔ sisan ni sugulilakaw dɔw bɛ na fɔ ayise a tɛ ka kuma karamɔgɔlakaw kan Abdoulaye b'a f'i ye i bɛ ziyara ba kelen da bilahi talahi Mali bɛɛ walahi ni ziyara kɛra 100 ye Mali kɔnɔ ne karamɔgɔ ta ma kɛ fɔlɔ ye a bɛ kɛ 2nan ye ziyara mɛnni kɔ tɛ dɛ a mɛnna ka kɛ kɔ tɛ dɛ i bɛ min ɲini o bɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'i taara an ka ziyara la sisan ni ziyara nin na faama y'a don da faama y'a bɔta o ye kuma wɛrɛ ye o tɛ yen non o tɛ yen dɛ min bɛ yan kuranɛ kalan heure sera a bɛna kuranɛ kalan fo k'a sɛgɛn bilahi k'a kalan fo k'a sɛgɛn fo a bɛ ni ka dɛsɛ a b'o bila a bɛna yasinu ta tuma dɔw yasinu siɲɛ 4,000 a b'o kɛ fo k'a sɛgɛn a b'o bila a bɛna hasubunalahu ta a b'o wurudi fo k'a daji ja a b'o bila a bɛna la ilaha illallah ta a b'o kɛ fo ka jirikuruntigiw ni bolitigiw ni jinɛtigiw tigɛ o ta la a bɛ ka la ilaha da foyi tɛna i ɲɛkɔrɔ bilen foyi tɛ foyi ye f'i yɛrɛ bɛ tigɛ i yɛrɛ la fo ala a b'o kɛ n'o bɔra yen sisan a bɛna astagfirullah kɛ a bɛna salatu kɛ walahi talahi n'i taara ziyara ye nin de ye yen o la kuma laban na sisan u bɛna fɔ sisan a ye salatul fati wurudi cɛkɔrɔba yɛrɛ dɔ filɛ nin ye cɛkɔrɔba min ni a y'a ka ɲɛnamaya di ala ma n'ale ye nin ko in sinsin o la o yɛrɛ kan ka yazura cogo min na dugawu kan ka k'o ye cogo min na n'i taara sisan ni ziyara la ne k'o tɛ dɛ
ta ni taara I b'a lagale ayatollah ye nin de ye ziyara ye nin de ye ziyara ye mais diɲɛ kɔnɔ bi karamɔgɔkɛ ziyara ko y'an kamana gan wallahi billahi bɔɲɔgɔn ye ziyara ye mais bɔɲɔgɔn ye an ta tɔ de taara kɛ ça fait quoi I bɛ taa fɛn dɔw de sɔrɔ kuma dɔw f'i kamana bɛ gan ne t'o fɛ o ayatollah ye ni min ala ye ni min don ne na kana fila ko ne karamɔgɔla ka silamɛkaw ye koyi ye ne ye fili ala diɲɛ don o don n'an m'a fɔ ala kana foyi ɲɛ ne tɛ taa ye koyi e koyi I ye ala min fɔ ne ye ne dari la o kama ne y'a ye k'i ye sira bila I ka fɔlen kɔrɔ k'i y'o sira bila dɔrɔn mun bali ka tiɲɛ f'i ye wallahi n'i taara sisan ziyara la I bɛ kuranɛ ça fait kuranɛ nege bɛ don I la kuranɛ de bɛ kalan k'a kalan karamɔgɔw bɛ na ye n'o karamɔgɔ ninnu ni ziyara ninnu n'a ɲɔgɔnnaw tɛ I bɛ san kalo 12 I t'olu ye carré kɔnɔ n'o ziyara n'a ɲɔgɔnnaw tɛ wallahi mais olu bɛ bɔ ka na o ziyara in kuranɛ kalan na ka kuranɛ kalan k'a ban ka saraka la o kalan n'u taara u ka so m'a fɔ u tɛ bɔ da fɛ bilen dɛ mais olu tɛ bɔ fiyewu ko mɔgɔw ko hoo ayi olu kulen don n'u yɛrɛ ye u bɛ min sɔrɔ u b'u bɔ mais I b'o mɔgɔw ye nin kɛnɛ in kan ye o tuma na Ala subahanahu wa taala ye barika don u ka ziyara in na ziyara ye o de ye an bɔra Tamani sisan ne sera Tamani mɔgɔw bɛ ka girin an taara kaburu dɔ la karamɔgɔkɛ dɔ nana ne kɛrɛfɛ a ko ayatollah a ko e bɔra kaburu dɔ la ne ko mun bɛ yen ne ye n dugu quoi voilà yɔrɔ e ɲuman ne ye n yɛrɛ kalabandiya ne ko mun bɛ yen ko ne ma taa fɛ kaburu dɔ la fɔlɔ de ne ko n bɛ taa mun na yen a ko ne ma na ziyara la kaburu dɔ taa kuma ma se ne fɛ fɔlɔ a ko ye waati jumɛn n ko wula fɛ an karamɔgɔ Sheikh Usman Madani Haidara a bɛna taa sigi a fa kaburu kunna wula fɛ waati min na n ko ne bɛ na n parce que fo a k'a dɔn jama min nana filɛ Ala nana ni jama ye Sheikh Usman Madani Haidara kunna ne da Haidara kelen ye san caman kɛ nin na ye k'a sɔrɔ aw tɛ yen k'a sɔrɔ a t'a la o mana a bɛna o heure minɛ dɛ ne mago bɛ o heure in de la n tɛ mɔgɔw filɛ ka taa ara minnu jɔ dɔ bɛ don dɔ bɛ bɔ yan taa I ci fɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ayatollah de bɛ tiɲɛ fɔ ye wallahi billahi ni Mali ziyara ko dana ni hoha ho ninnu a tɛ foyi sɔrɔ fo a ka ziyara fɔ ziyara kɛbaaw ye a kana wahabiyaw ka lagosili ninnu jate n y'a f'i ye wahabiya tɛ ko kunna wahabiya ye arabuya dɛmɛ de ye arabuya dɛmɛ ani silamɛya dɛmɛ ye kelen de n'i y'a ye ko mɔgɔw bɛ ka ba silamɛya la bi ko arabu ka culture don wahabiyaw de nɔ don arabu culture tɛ silamɛya ye koyi arabu ka culture tun ye bolisɔn ni nafigiya ye kira de nana ka na o bɔ yen kira de nana ka na o bɔ yen Ala kana kɛ wahabiya ye wahabiyaw b'a fɔli min kɛ a kana ziyara kɛ a kana kaburu kɛ ta non a kana o jate mais aw minnu y'a kɛbaaw ye n y'a ɲini a fɛ a ye to k'a ka mɔgɔw ladɔnniya ko ninnu kɛ ko ɲuman na n'o tɛ a bɛ ka taa cogo minnu na tiɲɛ tɛ dɛ ayi ko tiɲɛ tɛ a bɛ ka taa ko kɛ tubabuya ni n da sidɔn minnu ye tan dɔ nkalon don Ala jɔn dɔw de damɛ minnu mago ma kɛ diɲɛ na mago ma kɛ diɲɛ na kɔrɔtɛ ko m'u balo ɲini koyi cɛkɔrɔba min ye nin kɛ nin n'o ye Ba Zumana fa ye n'o ye Ba Madani wallahi a balo tun b'a bolo Tamani tellement que a balo tun b'a bolo Tamani a fa ko a denkɛ ko k'a tun b'ale jɛ nɛgɛso la muso ko munna I bɛ n den jɛ nɛgɛso la a ko nɛgɛso se de bɛ ne ye mais ne dɔgɔninw filɛ nin ye n balimaw filɛ nin ye nɛgɛso se t'u ye ne nana nɛgɛso di Ba Zumana ma sisan ninnu a tɛ ninnu bolo a nege bɛ n'u minɛ n ye n da kusaya u taw ye billahi a y'a ta jigini min kɛ u taw kɔrɔ Ala ko ni e ta kɔrɔta o mana o cɛkɔrɔba e k'i miiri a ka nin ɲuman parce que mɔgɔw bɛ min ye e bɛ t'i dafalen maa la cogo di e t'i k'a ka foyi miiri mun de ye koba de nin yɔrɔ in de ye ne sɔn cɛ in a se b'a ye ka nɛgɛso d'a den ma nka la n t'a di parce que ne dɔgɔkɛ walima ne kɔrɔkɛ walima ne balimakɛ nɛgɛso t'o fɛ ka d'a den ma ne nana di n da ma dun a bɛ i n'a fɔ ni ye n da fusaya o sanfɛ n ka n da to kasi la don dɔrɔn Ala k'a nisɔndiya wa Ala dun y'a nisɔndiya bi ale y'a den jɛ nɛgɛso la mais Ala ko na avion de ye den ma o mana ko n'i bɛ to o cɛkɔrɔba in yɔrɔ la cɛkɔrɔba min a ko Ala ne kɔni ma den caman sɔrɔ dɛ nka ne ye nin sɔrɔ ne na n ka baara kɛ ne na baarakɛlaw ta na nin di e Ala ma ani e Ala ka diinɛ lase a b'a ka bana na n'o don a n'a fɔ a y'a fɔ karamɔgɔ ye ko baarakɛla tɛ n bolo sisan ko a ka Ba Zumana bila ka na la a bɔra a kalama ko Ba Zumana nana a ko hey ne ni bɛnna k'a sɔrɔ I bi yan n ma yafa I ma n'i di Ala ma kaban mago t'i la taa I ka taa kalan kɛ billahi a y'a di Ala ma o tuma na
o cɔkɔrɔba in o kuma kabako minnu fɔ maa kan ka to kaburu lajɛ ko maa min ye nin koba in kɛ ko maa to ala m'a fa ala de y'o da nin de y'o dalen ko Allahu akbar ala e de ka bon a ye ziyara ɲɛfɔ mɔgɔw y'a ka hohaho in dabila Ayatollah ko ten a ye hohaho in dabila a ye cérémonie baden ninnu tiɲɛ tɛ a ye ninnu dabila a ye ko ninnu ka ala wele a ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye bilahi Bazumana fa ba madani maa ɲuman don parce que n'i miiri a ka nin ko ninnu na i bɛ da la ko maa ɲuman don n'aw ye ko organiser ka ko miniser n ko ça fait fi kamakɛ fi i jɔlen bɛ bana fi jɔlen bɛ bana yɔrɔ ne Ayatollah ye ne b'o fɔ diɲɛ bɛɛ ne mago tɛ maa ka kuma na ne ti maa dɔgɔya nka ne wa f'i k'a dɔn ko ne ye silamɛ de ye ne taara ziyara la ka na walahi bilahi ne bɛ kuranɛ kalan tuma min na ne ma sigiyɔrɔ sɔrɔ ne ye n jɔ ka kuranɛ kalan ne mais ne taa kun tɛ sigili ko ye n ye pujɔmu sɔrɔ o n ye mana chaise sɔrɔ o ne taara seli tapi de san tapi ne taara tapi san 100 yɔrɔ ni mɔgɔw ye ne ye réseau kan b'a fɔ Ayatollah yɛrɛ Ayatollah sigilen filɛ bilahi ne bɛ k'aw ziyarakɛlaw de sɔmi a kana taa k'a bɛ taa maabaya ɲini nin kɛnɛ ninnu kan nkalon don ne taara seli tapi de n sigilen kun don chaise dɔ kan fɔlɔ ala ka jɔn ɲuman dɔ bɛ sherifu don a bɛ sirakɔrɔ yan nɔ sirakɔrɔ kelen kelen sirakɔrɔ nɛgɛdala yan a taara ne sigilen kɛrɛfɛ parce que ne kun bɛna don kɛnɛ na ko n'a mɛ kuranɛ kalan gardi minnu bila mɛ k'u ko maa kana don an t'a dɔn ne ko ne bɛ don min kɛ o ma sɔn ne ye tourné cɛ ka taa chaise dɔ ta ka sigi serifukɛ in taara ne ko nin ye Ayatollah a ko wuli ka na don ne wulila ne donna ne nana ye Ayatollah e fana nana retard la dɛ karamɔgɔw min nin yɔrɔnin fɔ aw ye ne y'a sɔrɔ chaise occupée don nka chaise dɔw sogololen don k'o bila mɛ dɔw ɲɛ n ko tiɲɛ yɛrɛ la ni nin bilalen ninnu ɲɛ ninnu fɛnɛ bɛ ne ɲɛ ne munumununa ka bɔ ka taa n jɔ ka n ka kuranɛ kalan kalanna k'a ban min kɛ n ko n ka cɛ ma n ko n'an ka taa ko ye ko mun kɛra n ko a ye taa kalan n taara seli tapi kura kelen san ka n sigi k'o da ka n sigi o kan n ko ala bɛ nin yɔrɔ in na yan ni karamɔgɔ tɛmɛtɔ sera n n'an bolo k'a ye tan o fɔ kun ye min ye hey karamɔgɔw aw minnu ye karamɔgɔw ye a tɛ ala denw ye dɛ den tɛ ala fɛ n'a taara ko ninnu yɔrɔ la a y'a to kunfinw ka leçon ta aw la wallahi maa b'a to fo mɔgɔw ka kɛnɛ falen den kɔ ka taa mɔgɔw tɔɔrɔ sigiyɔrɔ ma sɔrɔ i taara i taa kuma na karamɔgɔ y'a to k'e k'i da kɔfɛ kuranɛkalan bannen kɔ k'e bɛ sɔrɔ ka na aw ye yɔrɔ in dabila o mana min nin yɔrɔ in fɔ parce que ziyara dɔ de setɔ don i bɛ dɔ ta lakale mɔgɔw bɛ leçon ta o la ka se dara wɛrɛ ma ne bɔra Tamani sisan n bɛna taa alhamdulillah an bɛ taa Segu mawuludu kɛ sisan an b'an to Segu mawuludu la an bɛ taa Sizani a fɔ kun ye min ye n'i y'a sɔrɔ kɛnɛ dɔw fara dɔrɔn ala minɛ i k'i sigi fan bɛɛ fɛ ka ala ɲini a kana mɔgɔw tɔɔrɔ gardi minnu bilala ye ne m'u diyagoya u tɛ ne dɔn ne de b'a dɔn ko ne ye Ayatollah ye olu tɛ ne dɔn olu bilala baara min kama u b'o de kɛ mais ne dɔn b'a nana sisan u m'a fɔ ko Ayatollah ye don wa ne donna min kɛ ne y'a sɔrɔ kɛnɛ falen don ko nin tɛ n sigiyɔrɔ ye parce que n valeur ma se nin ma fɔlɔ ne n yɛrɛ nana kɛ karamɔgɔ yakaba ninnu ye kuma ne bɛna n bi gendarme kelen bila ɲɛfɛ ka kelen bila n kɔfɛ n'an sera dɔrɔn yaabɛ o yɔrɔnin bɛɛ n bɛ yɛlɛ i y'a faamu mais n bɛna min fɔ a ye walahi a y'a kɛ ala kama ziyarakɛlaw yɔrɔ tilema bɔra sisan a bɛɛ ye ziyara ye sisan hali maa min fa ma dɔn a fa ma ɲuman kɛ ni se b'o ye o bɛɛ taara kuranɛkalan yɛlɛma ka so k'a kɛ ko ziyara sisan a bɛ ka taa ziyara minnu kɛ ziyara kɔrɔ ye bɔ ɲɔgɔn ye nka n'a ma ka ko ninnu organiser ala ko bɛ ka dɔgɔya a kɔnɔ Ayatollah kɔni ko ten tilema bɔra sisan bɛɛ de bɛ ziyara la wa a ye ziyara kɛ ala kama wallahi a bɛ ka taa maa minnu yɔrɔ la fo a k'a dɔn ko u ye ko dɔ de to ala kama o de kama e nana n'o tɛ i tɛmɛna kaburu caman na ala y'i tɛmɛ kaburu caman na mais n'i y'a ye ko ala y'i cousine ma i k'a dɔn ko a ye ko dɔ de to ala ye nka n'e fana sera f'e yɛrɛ k'a dɔn ko min kan ka kɛ an b'ala deli ala k'a bɛ sɔrɔ ni mun y'a ye ka kuma ziyaratigiw kan o mana an ka fila fɔ an ka walada la an ka bi su in na ta bila ye n y'a fɔ a ye heure kelen de don n'a sera dɔrɔn a ye n kɔri an b'a bila ye i y'a faamu n'ala ma basi kɛ dimanche an b'a daminɛ komi mɔgɔw ko Ayatollah famana live ma dɔw yɛrɛ ko est ce que n nana wa n bɛ Bamako wa bi kɔni n bɛ Bamako Ayatollah filɛbaw mɔgɔ caman de wallahi vocal min bɛ n kun na bi hali na n donna kalo la kalo kelen ko n bɛ ka vocal lamɛn n tɛna se k'a lamɛn non n tɛ se nka caman de bɛ ka ɲininkali kɛ Ayatollah est ce que i nana Bamako wa i nana Bamako wa dɔw yɛrɛ nana bi o taara an ka yɔrɔ kura la min kɛ ɲamada k'i bɛ live kɛ so min kɔnɔ k'o tɛ nin ye dɛ n k'o tɛ nin ye n ka nin kɔlɔsi in kɔni bɛ nin dɔn wa ko nin bɛ nin dɔn Ivoirien ko tiɲɛ yɛrɛ la ko n ye nin fɔ n ko yɛrɛ i y'o nin kan na aya n k'an k'o to yen
ndo na nga video da nga dloki wa do be na ngo ndloki ko ni nyebo lawa ngo nyere atule ko nya atule ngo e kamo so ma o nga dubadi o mbe tli yoro mina o nga yoro kurai ala ka mbe so ma ko chen la ko lu kamana ku ngana ko lu ku kibisoro ko mana o ngo nana mbe bama ko ya ala ka mbe so ma ala kira kanu ko sallallahu alaihi wasallam ala ka Muhammadu ni ngale meno mi bulu olu kede nga soroka yang labana